niye nye fili ye sama fɔ sora a bɛ bɛn sauran kem kɛmɛ ani duruna. duuru na aya durudi. a ya duru da maso ta ala ye a ka so dɛmɛ ni sora yi na ka so ni ka jugu ya layini ka fɔ o bi taa alawota la ka so ci ka ban pewu ka bɔ yinɔ o kɔni na na alawota la yi a ka so protéger ni a ka seyi seyi ma kɛ so yin ma maa mi ni fana y'a laɲini ka fɔ o bi na so yin kari alawota la yi u ka ɲaniɛ juguya segin u yɛrɛ ma k'u bɛɛ lajɛli halaki ni u seyi ni min tun b'o ye a don ka bɛɛ daji o sɔrɔla in de bɛ nin ye.

Sensor, a ko alam tara yala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam Ima yi like faala rabbuk Iti yi alauta laye ba min kebe bi su haɗin fili sama so kele samu wula ƙuloyin mawuyi me na o ni oye abra a kafo abina maka chika ka Alkabakou ba O Okon nana Odonkama abolana ka jama kouli Se kimbay Jama kumbabolo Kelade un kumbabolo Wa Sama oude kumbabolo Sama minbe yon nifan nga baudo kumbbe ala Olu de binata Alkabay nkari Asurani maka Mangan ka bela jene willa ka bole Kaya le koulou sanfe Ka, ka dugutwey a don kama ka kun de o kun boli batola ba don ka fo ko soyin ye alahu ta'ala tai o ko an be boka soyin ko soyin ti bi na aka so koloshi olu boni ka soyin ti na ka fo so ti bi na aka so koloshi alahu ta'ala kofo ka o de ko fo ako alam tara kaifa muhammad sallallahu alaihi wasallam ima yeli ke wa chodi fa ala rabbuka bi ashabil fil iti alahu ta'ala min ka sama so alam yaja ja alkai dahun okunye fele mino tirai okunye dabali mino tirai kafin obinan talaka so daji alayowu felewu a nu'u dabali fitar lily alayowu belajinikar umafiliya ka abu ne na halakirar rasirin umar wa arsala alahim alamad da umar kakata nunu ma nuye keleke jubu ababila ka bɔ ababila kɔnɔw na dɔw ko ababila k'o ye kɔnɔw ye kɔnɔ min bɛ yen nɔ ni alawutala y'o ci ka bɔ alawutala jɔrɔ ka na a kɔnɔ nunun kelen kelen bɛlɛkisɛ kelen k'a dakɔlɔ la kelen bi kɛ a sen na ɔ nu bilala ka jigin a mana jigin fɛn o fɛn kan o b'o halaki k'u yele o kɔnɔ min filɛ kɔnɔ nunun kun bi ɲɔgɔn kɔrɔ ka le ɲɔgɔn na.

bagaw dona ka foro min ɲimi ka ɲimi ka bɛɛ to kalakala walikele kɔnɔ dɔw dona foro kɔnɔ ka yiribulu bɛɛ lajɛni dun k'a to kalakala nunu halakila k'u mugu, mugu. kao okay kɛ nin lahalayayi de la an ala jedi ala ka dɛnsɛmaw kɛ an naw bɛɛ ala ka sigida gɛrɛ jira an na